Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky ko Kiev finitigilakaw ye jamana faso kɛnɛ dɔ minɛ Kharkiv mara la. General Oleksiy Gromov ye u ka kɛlɛ la ko karili waleyaw ɲɛfɔ. Albanie, Iran, diplomati minnu bɛ tile 1 de dir'u ma yasa u ka bɔ ka tirana lasigiden se kɔnɔ dankarali dɔ ye bɔlɔlɔ sira fɛ. Iran ye a ka jamana kɛnɛma ko ɲɛnabɔli dɔnniyabagaw gɛnni kɔn. Koro du Sud jamana ko a bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ ni Koro du Nord ye yasa denbayaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Angleterre jamana la k'a masayamuso Elizabeth ale kɔni a fatura k'a si to san 96 la. Serbie u ka minnu bɛ cɛnimusoya hukumu kɔnɔna la ou bien minnu yɛrɛ ta a si olu ka hakɛ labatolaw ko u bɛ fɛ ka Serbu jamana ɲɛmɔgɔ Aleksandar Vučić ale ye hakɛ mun sigi ko hakɛ in ka dan sigi a la ne o ye ka taa u ka Euro Pride ni ale kan ka kɛ dɔgɔkun wɛrɛ ka sababuya kɛ bagabagali mun tara ka ɲɛsin u ma. Goran Milicic ko nin ko in tɛna se ka bɔ a ma.